Makan. Bintu. I ka kɛnɛ? Ko ni baasi t'i la? Baasi foyi tɛ n na. Nba, i bɛna taa dugu kɔnɔ sisan? N bɛ fɛ ka taa dugu kɔnɔ mais sisan tɛ. Peut-être 10 heures waati. Bintu, n kun ye mun f'i ɲɛna? A kan ka tila ka na yan. Mais a kun ka di ne ye i k'a makɔnɔ dɔɔnin. O kun bɛ sɔn ka diya ne ye kojugu. Ok, n y'a mɛn. Kɔrɔkɛ, ne ye ne di cɛ min ma, ne bɛ sɔn o la o. A bɛɛ de b'e bolo. Ayi Bintu, o yɔrɔ tɛ dɛ. Ne ye di cɛ min ma e ka so ma, ayi. N'aw ye ɲɔgɔn ye, n'a kɛra i ka plaisir ye, o de ka di ne ye. Ne tɛ fɛ k'i diyagoya k'i don furu la. N'a sera yan, n'aw kumara, ɔ n'a ko in kɛra cogoya min na, i b'a ɲɛfɔ ne ɲɛna. Ne yɛrɛ kan ka tila ka taa dugu kɔnɔna na sisan. Ok, problème t'a la Makan. N ko problème t'a la. Awɔ. N bɛna so kɔnɔ. Awɔ. Ne yɛrɛ a tɛ mɛn sisan, ne bɛ bɔ. N kan ka taa ci la yɔrɔ dɔ la. N y'a mɛn. An bɛ dugawu kɛ Ala ka nin ɲɛ. Ça va? Ko bɛ cogo di? I b'a kan? Ne nana, an bɛna te sigi, e bɛna taa min? Bon, n bɛ ci teliman dɔ la, i ni Bintu k'o sigi yen. Ok, n y'a faamu. Awɔ. An bɛ dɔɔnin bila yan. Awɔ, a ye dɔɔnin bila ɲɛ, a ye dɔɔnin bila ɲɛ. Ok. Grand sœur. Ça fait? Kɔrɔ ne ma mɛn dɛ. Ayi, ma mɛn. Kɔri baasi t'i la? Baasi foyi tɛ n na. N yɛrɛ min tun mana bɔ sisan. Ka bɔ? An ka te sigi kɛ. Ne tun bɛ fɛ ka bɔ dɛ. Ayi, grand sœur, an ka te dɔ sigi hali n'a kɛra te min ye, i b'o dɔrɔn min. E bɛ ne mɛn na de. A tun bɛ fɛ ka mɛn. Non, grand sœur, cɛ i parilen don bi dɛ. Walayi. An kɔni an bɛ dugawu de kɛ sa, i yɛrɛ ɲuman na. Ala ka cɛko nɔgɔya. Walayi, dugawu kɛ cɛko la koyi. Komi ne ye denmisɛnnin ye, sinon grand sœur, ne tun b'i ta o. Walayi, mais se tɛ ye, an ye denmisɛnnin ye quoi. Walayi. N tɛ y'a sigi f'i da in bɔ n kunna. N t'a la, n y'a faamu. E sigi b'a dɔn, grand sœur. Cɛ min b'a fɔ k'a bɛna e ta kɛ, kan ka mun kɛ i b'a dɔn? I k'i tɛgɛ di a kan. I m'a ye a kan ka kɛ tan de. A y'i lajɛ ka ɲɛ. A fɔ de, ne ka diɲɛlatigɛ, i denba, ne tɛ ne tigi foyi de ye. N'i ko fɛn o fɛn, n bɛ sɔn a ma. A kan k'o kɛ mɛri de ɲɛkɔrɔ, diɲɛ bɛɛ ɲɛna. O de ka kan ni e ye, grand sœur. Mais ne don, ne b'a kɛ o, grand sœur. Mais a bɛ kɛ cogo di? N bɛ dugawu kɛ Ala k'o cɛ nati ma. A bɛ na. I ɲɛ t'a la de, walayi. An ka te sigi, warimisɛnnin kɔni tɛ ne bolo, yɔrɔ warimisɛn b'i bolo. Warimisɛnnin bɛ yan. Voilà. I bɛ ne ko ɲɛɲini. Bintu, nin y'a sugu jumɛn lama ye? E bɛ se ka ne ye cogo di k'a fɔ k'i bɛ tɛmɛ? E ka ko bɛ cogo di? N b'a ɲini i fɛ i ka nin ko ninnu dabila. Ne ye kunun bɛɛ kɛ, n b'a la k'i wele telefɔni na. I tɛ ka n ka appel ta. I ye appel laban min ta, i ko ko n ka telefɔni tigɛ k'i bɛ tila ka n wele. Nin kelen de la i ma n wele. Ninnu dabila ban ye. Ne tɛ k'i faamu tile fila in na. E bɛ ka nin ko nin kɛ ne la ka da kun kelen jumɛn de kan? Ne de don Bintu, kuma fɛ kɛ. Ne b'a lajɛ sare kɛ, ne ci ka cɛ ka ko sugu ninnu ma. I y'a mɛn wa? Ne ci ka cɛ ka kanu nin yɛrɛ ma. I kɛlen bɛ ka n tɔɔrɔ walayi. Ne ye nin bɛɛ lajɛlen faamuya. N b'a ɲini i fɛ i k'a kɛ Ala ni kira kama. I ka mɔgɔ kan kuma lamɛn dabila. E yɛrɛ b'a dɔn e ka ko ka bon ne bolo cogo min na. N kalila Ala la. Ne ye Bintu kanu ni si ni kɛnɛya ye. Ni kuma diyara n da, ne ye kanu ka tɛmɛ n wolofa kan. Bintu, mɔgɔ t'i kanubaga sara sɔrɔ koyi. I ka ko bɛ ne dusukun na cogo min, ne de b'a dɔn. Ɲɛnɛmaya kɔnɔ, ɲi ni nɛ bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ, o ye diyagoya de ye. Mɛ a tɛ dabila, ko wɛrɛ de b'i kɔnɔ. Nin ko ninnu dabila. Bi de i bɛ n'i jɔ ne ma ko kanu. Waati min na ne taa si e bolo, tile joli ne b'o k'e bolo, e ma kanu dɔn bi, f'e bɛ n'i jɔ ne ma bi ko kanu. I ye sare, o jugu sɛgɛn kanu an bɔr'o la koyi. Walayi. Ne ye faamuya sa, e ka ne lamɛn sa, ne de tɛ ka kuma i fɛ yan. Ne ka kuma i fɛ, i bɛ ka kɛ i n'a fɔ fatɔ. Hali ni mɔgɔ min ko man di i ye, i tɛ nin ko mɔgɔ sugu la. Tigɛ kana da n kan dɛ, e bɛ san. Ne tɛna n tɛgɛ da i kan, nka ne b'a ɲini i fɛ ka ne lamɛn de. I ka ne lamɛn, i k'a dɔn ne jɔ kun tɛ fɛn wɛrɛ ye yan k'a f'i ye ko mun. Mo. Rasulullah. Albasino. Alhamdulillah. Si. Ah. Tɔgɔ duman jamu duman? Kan Jalo. Kan Jalo. Ah. Tɔgɔ ka di n ye, jamu in. A fila bɛɛ ka di mɛ fo dɔɔnin bɛ Jalo in yɔrɔ la. Ah. Baasi tɛ? Ne yɛrɛ tɔgɔ, i tɛ n tɔgɔ yɛrɛ fana ɲininkali kɛ. Ne bɛ tɔgɔ dɔn. E tɛ Bintu ya? I terikɛ dɔgɔnin kɔni. I kan k'o tɔgɔ dɔn dɛ. Yɔrɔ. E de tun ne dɔn, sinon ne b'e dɔn. Ah. Awɔ. Tabarikala. Ɔ baasi tɛ? Komi o don, n nana ni i kɔrɔkɛ ye, an ye kumamisɛnnin caman kɛ yan nɔ. Awɔ. Nka kumamisɛnnin ninnu caman bɛ yen, u bɛ taa ka e yɛrɛ to. Ɔ o kama, an tora baro la o don. Awɔ. Ne y'a yira a la, k'a fɔ n bɛ muso furuta ɲini na. Ɔ a yɛrɛ y'a yira ne la, ɔ ale dɔgɔnin dɔ bɛ yen, n'o ye e Bintu ye. N k'a lajɛ, n'an bɛnna ko la, a ka d'ale ye, n ye e sɔrɔ furu la. Ɔ mɛ ko aw bi denw ka ko don. A bɛ se ka kɛ i ni dɔ bɛ ɲɔgɔn kalama. Ɔ ale t'o kalama. O kama, a ko k'i yɛrɛ wele ka i hakilina ɲini. N'an kɔni bɛnna ko la, o de ka di ale ye. O kama, n nana bi ka na i hakilina ɲini. Diyara n yɛrɛ de. Awɔ. Yɔrɔ ɲɛnamaya na mɔgɔw sɛgɛnna kojugu. Furu kɔ. Parce que mɔgɔninfin ɲɛnamaya ni ko cayara adamaden kunkolo ma, surtout a muso. Awɔ. Caman bɛ na min furu, min furu, min furu, min furu. Furu tɛna kɛ, i bɛ tɔɔrɔ, i bɛ ɲani. Mɛ a kɛra sababu ye ka cɛ yɛrɛ ka ni siran cɛ ɲɛ kuwa. N t'a dɔn n bɛ n ko yɔrɔ min na, jango k'an ja yɔrɔ min na. N bɛ se ka ko n'o tɛ kelen ye. Ne b'a dɔn ne kɔrɔkɛ terikɛ de ye. Ne balima tɛ se ka mɔgɔ kolon ci ne ma k'a ka n furu. Donc n dalen don i la. Mɛ a tun ka di ne ye. I y'a tile damadɔ diyan, n bɛ n hakili jagabɔ. N y'a faamu. I ye kuma min fɔ, o ye wajibi ye. Fɔlɔ, o nana ni kan min ye, tila nana n'o kan kelen ye. A b'i siran, i bɛ mɔgɔ tɔ bɛɛ minɛ o bolo kelen ma. Nka komi ni jɛ ma kɛ, danaya ni danayabaliya, o tɛ se ka dɔn. Voilà. I y'a faamu. Voilà. Donc n y'a faamu. N ye hakilina ɲini. Kɔfɛ n'i ye kɔrɔkɛ ye n'a ye ɲɔgɔn ye an bɛ kuma o kan. A yɛrɛ dun? A taara dugu kɔnɔ. N'a nana i b'a fɔ a ye ko ne fɔra a kɔ. O la an bɛ sira ɲini. Awɔ, sira b'i bolo. Ka mun fo? Hali sisan bilasira. Ayi, ko mɔgɔ tɛ da kɔrɔ yan nɔ, a ma nɔgɔn. Ka mun fo? O n'a mɛn. Ala se ni ɲuman ye. Nse. Jalo, cogo di? An ce. Makan somɔgɔw? Tɔɔrɔ tɛ. Walayi, n bɛ ka sɛsi ta ka n'a cɛ. Jalo. A bɛ cogo di? A ma juguya. Ok. An ka ko in bɛ cogoya jumɛn na? N bilama. A y'a maga. A Jalo kɔntalen don dɛ. N ko ni su kora dugu de bɛ jɛ, o tɛ tiɲɛ ye. N bilama n ko muso kɔnɔma cɛ n bɛ den sɔrɔ sira kan, nka n ma den sɔrɔ fɔlɔ. An kɔni an ye kuma caman fɔ, a ye kuma misɛnnin caman fɔ, nka an tɛna se ka segin o bɛɛ kan bi. N'an k'an bɛ segin o kan, tile bɛ gan na. Jalo, ne ye nin bɛɛ faamuya o. Ne ko e ni ne dɔgɔmuso yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye. A ye kuma jumɛn de fɔ e ɲɛna? Ne mago b'o. A y'a jigi sigi kuma de fɔra n ɲɛna n terikɛ. Ne ko komisɛnnin caman kɛra la ka tɛmɛ, o dusukunya ni o kuru de b'a kɔnɔ. Jalo, an kɔni ne yɛrɛ mago bɛ mun na dɔrɔn. Ne a sɔnna i ta ma dɔrɔn, ne yɛrɛ mago b'o dɔrɔn de la. Ma. Bɔn, ne ye mun f'i ye sisan, e m'o faamu. N ko i kɛlen ko muso kɔnɔma cɛ. N y'a faamuya. N bɛ den sɔrɔ sira kan, mɛ n ma den sɔrɔ fɔlɔ. Yɔrɔ kɔnɔmaya den bɛ b'o kɔnɔ de. Siga t'o la. A ye kɔni jigi sigi kuma fɔ a ye hakili sigi kuma fɔ ye. Ne mago b'o de la. A ko tile fila la n k'o d'a ma, a b'a miiri. Donc woro kan ka taa mun fɛ yen, a b'o n'a hakilina min sɔrɔ, a b'a bila sira o la. N bɛ sɔrɔ ka taa ni woro ye. O diyara ne ye kojugu. Yɔrɔ kɔni o ye jigi sigi kuma ye. Jigi sigi kuma. Voilà. Jalo. Ne dɔgɔmuso filɛ nin ye. Ne b'a dɔn a ka ko man ca. Hali y'o dɔn, hali n'i y'a ye i b'a dɔn. Voilà, i ye mun fɔ. Olu yɔrɔ ninnu dɔrɔn de don. Ne yɛrɛ tun bɛ fɛ k'o f'i ɲɛna kuma yɛrɛ kɔnɔna na. Mɛ komi e yɛrɛ y'o faamuya ka ban. Tiɲɛ yɛrɛ la, a diyara ne ye. An bɛ dugawu kɛ. Ala ka ko in kɛ hɛrɛ ye. Ami ami. Ala k'a kɛ hɛrɛ ye. Ami ami ami. Tɔn bilama kɔni, tulo komi ni suruku bila waya la. Ni suruku bila sogo feere kɔnɔna kɔni, o kɔni o nisɔndiya dan kɔni. Parce que ne b'a dɔn ne nin kɛra furu ye. Ne yɛrɛ ka tɔgɔdiya b'a kɔnɔ. Ne de ye poussé e ka se ka an ka za ko la cogoya dɔ la. Bon, n b'a dɔn a kun ka di e yɛrɛ fana. A kun ka di ne ye. Bamananw kuma tɛ yan. Kanu dogolen, o tɛ se ka mara sinzan kɔnɔ. O bɛ fɔ de, o bɛ bɔ de. A kun kuru, a kun bɛ ne yɛrɛ kɔnɔ ka mɛ ne siranna de. Ne yɛrɛ kun bɛ ka siran e yɛrɛ de ka yɔrɔ ɲɛ. Ayi, n'o foyi ye. Déjà ka bɛ e yɛrɛ sira yira ne la ka ban. O hakililasigi dɔ di ne ma. Walayi, Jalo, an tɛ te sigi yan ou bien? Est-ce que a sera o bɛɛ ma? Ne yɛrɛ bilama, hali ne ma dumuni kɛ bi. E ko mɔgɔ tɛ se ka gɛrɛfu yɛrɛ kɛ dumuni na, sinon ne ni se ka di bi hali ne ma dumuni kɛ bi. Cɛ ye muso in fɛ, n'a y'o ye. Hali ne kɔngɔ b'a la, ne muso in kumara a fɛ, a ka kɔngɔ bɛ taa. Yɔrɔ dɛ. Jalo, Ala k'a jɛ ka d'a ma. Hali an ma baro kɛ bi, nin kuma yɛrɛ dama kama, nin ye ne nimisi wasa bi. I dɔgɔmuso kɔni, mɔgɔ ɲɛnama don. Ayiwa, Ala k'a ɲɛ ka d'a ma. Ala k'a ɲɛ. Ami ami. Nin kɔɲɔ in don kɔni. I b'a ye n b'a dɔn a bɛ seere o. I yɛrɛ ma deli ka kɔɲɔcɛ ye dɔ la dɛ. Nka ne yɛrɛ laban bɛ sɔn ka. Jalo, dɔn to an ma o dun sa. O ye Buraka, e bɛ se k'a to yen nɔ. Komi ne yɛrɛ min ye kɔɲɔcɛ ye, ne yɛrɛ nisɔndiyalen. E bɛ se dɔ la kuma dɔ la. Ɛndu pa o, wɔlɔfɔ pa o, zariwa o, ayi. O don kɔni, n ma yɛlɛ yiri min na, o dan ye na. Ayi non, Ala k'a nɔgɔya. Ami ami. Vraiment nin yɛrɛ nin diyara ne ye kojugu. Ne kun mago bɛ nin de la. A bɛ fɔ adamaden n'i ye furu dilan ko baraji caman b'a la wa i yɛrɛ i bɛ tɔgɔ diya caman sɔrɔ. Ɔ ne nin kɛra furu ye, ne dalen b'a la ne yɛrɛ bɛ tɔgɔ duman caman sɔrɔ. Ala ka furu duman ye. Amina yɛrɛ de. Ne kɔni nisɔndiyara kɔni don bi fɔlɔ.